Mangayo anike dabala kamale seneke baliyo daba samunde kadoma Auniche Ambalma Shirifla Jabrani Flevo Malikono ani Malikoka Kafuli ani Walimando Kota Konyeshi Auma Kalodonia Kafokoni Anga Jemuka Kenesigli Jemuka Kerenkereni Minamba Wilikuchiwara Nabi Senekela Bagamarlo Moninkela Jiri Turlaw Abe Wile Blani Bella Jelima Alhamdulillah bi Uladaina Jemuka Chiwara Hukum Konana ani Ambalma Keo Kafra Ambau Amena Jeka Jemuka Kerenkereni Sigi Fembe Talike Swala Mashi Mimbe Chefan ka shemara ka nafa fo mogo ye nafa jumen bi sɔrɔ shemara la ni ala sɔnna ma bi jamukan ciwara hukumu kɔnɔna an da bɛna se nin bɛɛ lajɛlen ma n'a sɔrɔ bi ciwara jamukan seli kɛnɛ kɔnɔ n'o jalen ba n b'a ɲini aw fɛ aw ka tɛgɛrɛ belebele ba fɔ ka jamukan bisimila bon yɔrɔ sisan ji b'a kɔnɔ ɔ a bɛna min yira an b'o lajɛ sisan bon e de mana ji don sisan i b'i jija sisan fo ji in hakɛ ka se fo 70 a dɔgɔmani ba ka kɛ 60 ye tile 18 an tɛmɛlen n b'o fana ɲɛfɔ ɔ ji tɛ to f'a ka tile 18 de sɔrɔ tile 18 i bɛ ji k'a kɔnɔ n'i y'a don i b'a to i b'a lajɛ fo nin ka yɛlɛ fo ka taa se 60 a ka tɛmɛ o kɔni kan nin ba ka kɛ 60 ye n'a ma 60 sɔrɔ i bɛ sifɔn ɲini k'a ɲigi ji la k'a da gɛrɛn fɛ i b'a ye a bɛ yɛlɛ awɔ hali ni ji in yɛlɛla fo 100 fo ka se 100 hakɛ la a tɛ foyi cɛ sɛfan ye mais il faut pas qu'à ka jigi 60 jukɔrɔ mun n'o fana kun fɔ sɛfan di yan sɛdennin di yan an ɲɛ bɛ sɛdennin na sɛdennin bɛna kɔgɔ tile 18 don yɔrɔ ne y'a fɔ n ko sɛfan bɛ kɛ tan de a kun kan mais caman na i bɛ taa sɔrɔ sɛdennin bɛ duguma kunkolo bɛ duguma e bɛ ji min k'a kɔnɔ sisan hakililajigi la n'i ye sɛfan wɔrɔ sisan falaka fɛngɛmani dɔ bɛ k'a kan hali a ɲimi man di tiɲɛ wa nkalon a ka fasa kosɛbɛ o de bɛ yan o de bɛ fiɲɛ ni sɛdennin cɛ donc n'i ye ji don sisan o fagalanin de fana bɛ ji sama tile 3 kɔnɔ ka funu a laban bɛna kɛ ko papier i magala la dɔrɔn a farala donc sɛdennin min sɔrɔ k'i munumunu k'i kale bɔlɔnin dɔ b'a dawolo sanfɛ ka sɔrɔ ka nin yɔrɔnin fara n'o bɔlɔnin ye k'a nun don fiɲɛ nɔfɛ sisan ka lafiɲɛ k'a fogofogo bɛɛ développer n'a fogofogo développer la a bɛ sɔrɔ ka to ka dakalan fɛngɛnin kɛ ka fan ci ka bɔ donc ni ji ma se o hakɛ la a tɛ se ka mananin fara a bɛ sa a kɔnɔ est-ce que ji dokun faamuyala sisan caman faamuyala machine na a bɛ joli la sa a kun tɛ 5 la ji b'a kɔnɔ min kɛ a ma taa fo 30 ni kɔ la a taatɔ tɛ a tɛ voilà donc c'est pour que k'a yira aw la kalon tɛ donc ne bolo an bɛna maa fila an bɛ maa dama sumanti an b'o fɛ yan n'a sɔrɔ ɲininkali kunkurunin bɛ min fɛ sabula nin ye fɛn min ye bamananw ko maa ti bɔ barafɔ yɔrɔ ka t'i kɔnɔ fɛrɛ an k'a ɲininkali bɛɛ kɛ a dɔnbaga ŋanaw bɛ yan an baw dɔnkili fila tanti jara tanti farimata an bɛ gɛrɛ aw la vraiment an bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo a n'an lamɛnbagaw n'an filɛbagaw an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka foli di docteur yɛrɛ fɛnɛ ma ciwara yɛrɛ ɲuman na ko nin ye sɛgɛn fura de ye wa sɔrɔ mansin de ye nin ye vraiment ka kungo kɛlɛ ka fantanya kɛlɛ vraiment sɛfan de filɛ o b'an fɛ yan an yɛrɛ bɛ sɛ mara kɛ ka sɛfan ɲini mais ka sɛ yɛrɛ dun ka sɛsogo dun k'i fa o ye nin ye an bɛ dugawu kɛ parce que ni fantanya kɛlɛla ka kɔngɔ kɛlɛ bana fɛnɛ bɛ ban donc an bɛ dugawu kɛ docteur ye ɲininkali min bɛ ne fɛ o de ye sɛfan qualité jumɛn bɛ k'a ye i bɛ tubabu sɛfan san nin denkisɛ bilen wala nin denkisɛ bilenni min filɛ nin tɛ tubabu sɛfan kɔnɔ dɛ tubabu sɛfan ye mun ye balo
u bɛ dumuniba min kɛ a bɛ hakɛ to u ti kafoɲɔgɔnya kɛ mais tellement a yɛrɛ bangetɔ sɛfan caman bangenen b'a kɔnɔ ye a fitininu tellement balolen don vitamines ni sɛfan fɛngɛ ninnu ɲagaminen k'a kɛ bɛnna la sɛfan yɛrɛ bɛ commencer ka kɛ sɛfan yɛrɛ ta k'a sɔrɔ kafoɲɔgɔnya tɛ donc o de la don o don a bɛ fan kelen da san 1 ni kalo 6 don o don fan kelen mais balo de b'a kɛ mais a nafa ka dɔgɔ dɔɔni sabu e yɛrɛ bɛ min don balo la i bɛ min don balo la pour que ka sɛfan kelen sɔrɔ ha ne tɛna da don o bɛɛ la n'o tɛ dɔw n'a fɔ ko n b'u contre la mais nin ye farafin sɛ ye o de la n ko i bɛ dununkɔrɔ kelen donc olu bɛ gosi donc olu fanw kɔnɔ sɛdennin b'a kɔnɔ. Bon, donc n'i y'o ta k'o lajɛ ça veut dire que tubabu sɛfan man kan ka don a kɔnɔ a tɛ tɔrɔ parce que ni i bɛ nin dɔw bila sa a bɛ kalo yɛrɛ kɛ a tɛ tɔrɔ a tɛ toli parce que fɛn min b'a kɔnɔ foyi t'a kɔnɔ dumuni faralen ɲɔgɔn kan voilà donc a tɛ se ka kɛ foyi ye dumuni kɔ kɛ ɲininkali ɲɛna. Mais foli kɛrɛnkɛrɛnnen tiɲɛna an b'a di docteur ma docteur kɔni tiɲɛna nin ye kɔnɔnajɛya de ye mais n'an sera ale ka kɔnɔnajɛya ma a yɛrɛ min fɔ de don an bɛ yɛlɛ fɔ sanfɛ Seydi Cherif Ousmane Madani Aidara nin y'ale sababu de ye walayi a ye ŋaniya ɲumanya min ta ka siri ni diɲɛ ye o de la Ala bɛ ka diɲɛ mɔgɔw fɛnɛ karaba ka na sababu ɲuman dayɛlɛ an ye bon a diyara n ye a bɛnna ma ɲininkali min bɛ ne fɛ ka fɔ docteur ɲɛna est ce que kamifan ou bien kulo ninnu ou bien tɔngɔnɔ ninnu a bɛ se k'olu fɛnɛ tɔrɔ komi a ye nin kɛ cogoya min na wa salamu aleykum. Sɛgɛrɛ maa finna an ba ninnu bɛ fɛn koyi u b'a ɲɛdɔn koyi ko in ɲɛlen don a faamuyala alhamdulilayi n b'a fɔ ɲininkali ɲɛna kojugu seulement a ka ɲininkali jaabi a bɛɛ de bi yan ni par exemple n'i ye sɛfan don sɛfan ye tile 21 o ji donni hakɛ bɛ yen kamifan ye tile 25 ye o différence ninnu dɔrɔn de b'u cɛ kulo i b'a bɛɛ programmer yan i b'a bɛɛ programmer i bɛ taa sɔrɔ sisan kulo mako bɛ ji hakɛ min na i b'a programmer n'a sera o ma i k'o dɔn quoi bouton de filɛ nin ye i m'a ye i m'a ye par exemple n'i b'a fɛ ka dɔ bɔ a la o ye plus dɔ fara o ye plus voilà o ye plus o ye moins ye donc i bɛ 7 digi o explication prochainement quand on vient an b'o yira mɔgɔw la pour que nin variable kana changer wala i m'a ye ji jɔla 45 na sisan nin bɛɛ ka ɲi mais kana to a ka se 50 ma 60 mais sisan nin jɔlen min filɛ 45 na n'o y'a sɔrɔ e y'a don tile 18 don a ma sɔn ka tɛmɛ nin kan o kɔrɔ ye fiɲɛ yɛrɛ de jalen don kojugu mɛnɛ fiɲɛ yɛrɛ de bɛ k'i ka ji sama donc i bɛ chiffon de ɲini sisan k'o ɲigin k'o dada fɛn gɛrɛnfɛla la donc i b'a a bɛ yɛlɛ tuguni parce que fiɲɛ waatiw tɛ kelen ye voilà i b'a sɔrɔ fiɲɛ ka ji yɛrɛ t'a la f'i b'a ye fo mɔgɔw dawolo bɛ ja o kɔrɔ ye ko ji de t'a la voilà donc ɲininkali wɛrɛ bɛ yen an baw ka ɲininkali kɔfɛ an bɛ mɔgɔ fila jamukan tɔ ma jan tuguni waati kɔtɛ waati ye waati ɲɛti waati ye balimakɛ. Ne tɔgɔ Taarou Male mais bɛɛ bɛ n wele ko Kɔrɔ Male. Voilà ne bɛna cameraman yɛrɛ Male. Voilà ne bɛna ɲininkali min kɛ sɛfan ni kanfa dati kelen tɛ yanfɛla lajɛ yala u bɛ se ka don ɲɔgɔn fɛ wa n bɛna o ɲininkali de kɛ dati kelen tɛ quoi yala u bɛ se don ɲɔgɔn fɛ wa. o faamuna a ye tɛgɛrɛ fa kun ko yalwa sɛfan ni kanfa dati kelen tɛ k'u bɛɛ bɛ se ka don ni mansin kɔnɔ ɲɔgɔn fɛ wa. bon i b'a kɛ i bɛ se k'a kɛ mais sɛfan bɛ tɔrɔ kami ɲɛ kamifan ɲɛ n y'o de fɔ sɛfan ye 21 a fɔ sɛfan ye 21 kamifan ye 25 kuma dɔ fo 26 donc n'u variétés tɛ kelen ye c'est à dire u ka variables tɛ kelen ye peut-être dɔ bɛ taa ka dɔ to sinon en principe
olu fila bɛɛ ye température kelen donc olu bɛɛ bɛ se ka don ça veut dire que ni e ye ji don ni tile 18 la ça veut dire que e ka kamifan minnu b'a kɔnɔ olu fana bɛ commencer k'o ji kelen de minɛ k'a sɔrɔ o waati b'a sɔrɔ olu mako tɛ ji la i ye kɔrɔfɔ in faamu wa donc a caman na sɛw bɛ tɔrɔ mais i ka kami a caman bɛ tiɲɛ donc a bɛ fɔ ko machine man ɲi k'a sɔrɔ machine tɛ voilà. tɛgɛrɛ o faamuyana e fana ka na jamu in ka ɲi ka di koyi a fana nin ye jamukan nafama de n b'a ye salamu aleykum. ok salamu aleykum a n'u la. i tɔgɔ ni jamu. ne tɔgɔ ye madame Kone Asan Wage. yala an k'an ka ɲininkaliw poser n'i y'a mɛn jɔnni kunna di sababu ɲuman Aseri Sherif Usumani Madani Hayidara. ala k'an nafa n'a tɔgɔ barika ye. ne ka ɲininkali ye min ye komi an bɛ togoda la très généralement an ka sɛw bɛ balo an tilalen kɔ dumuni na o dumuni kisɛw walima ka kaba dɔ seri a kɔrɔ bon kuma kɔnɔ ne y'a mɛn ko ni pour que a ka se ka sɛfan ninnu tɔrɔ ko fo balo nafama mais sɛ ninnu mago bɛ balo sugu jumɛn na pour que ka se ka nin baara in kɛ. ɲininkali ɲɛna kojugu awa o yɛrɛ de ye machine tɔnɔma yɔrɔ ye parce que i tɛ balo san k'i ka sɛw balo sɛdenni minnu n'olu bɛ dɔgɔkun kelen kɛ e de ka mara kɔnɔ sabu e de bɛ ji kalan e de bɛ kalaya d'u ma n'i y'a ye an k'o fɔ jɛmukan nata kɔnɔ parce que o ye volet dɔ ye sinon sɛdenninw bɛ kuma mɔgɔ fɛ o bɛ kuma dɛ anw de t'a dɔn sɛdenninw bɛ kuma o ye kalan ja dɔ ye misali kelen pe yanni an ka don a kuma kɔnɔ n'i ye sɛdenninw jɔlen ye kelen b'i ɲɛfɛ sɛden kelen pe b'i ɲɛfɛ tan tɔw jɔlen bɛ aran na tan tɔw fana jɔlen bɛ aran na tan i b'a ye u bɛ aran yɛrɛ de la mais tɔw bɛɛ b'olu kɔfɛ ko fiɲɛ cita barika ka bon u ma kelen min b'i ɲɛfɛ ni fiɲɛ nana tɔw b'a dévier ka taa tɔw bɛ fiɲɛ dévier a bɛ taa minnu bɛ kɔfɛ olu bɛ protéger dɔɔni mana kɛ olu fana bɛ bɔ ka na dawolo la taw bɛ don kɔnɔ na. karamɔgɔ ayi kow bɛ yen. donc n'i nana jɔ k'i ka sɛdenninw lajɛ i ɲɛ b'u jɔlen na ten o cogo la fiɲɛ bɛ don da min fɛ k'i ka dɔɔni bɔ a fanga na donc i b'a datugu dɔɔni i b'a u bɛ tɛmɛ u ka kununi fɛ. o faamuyala yɔrɔ nin ye ko dɔ ye yɔrɔ u ye ci dɔ f'i ye e kɛlen bɛ k'i ka réchaud bila u camancɛ la k'a dayɛlɛ chauffer la u bɛɛ bolilen bɛ ka bɔ réchaud kɔrɔ ka t'u jɔ parce que ni température sera yɔrɔ dɔ la u tɛ dumuni kɛ u b'u mabɔ ka jɔ ka to ka filɛli kɛ o man ɲi u ma n'i y'u ye o la dɔrɔn ko na dɔ bɔ funtɛni na donc i bɛ dɔɔni bɔ funtɛni na i b'a u bɛ yaala daminɛ f'i ka sɛdenninw ye de u bɛ ka yaala ka kununi kɛ ou bien u bɛ ɲɔgɔn gɛn ka tulon kɛ yɔrɔ u bɛ ka kuma dɛ mais n'i ye sɛdenninw ye fana u nalen bɛ ton ɲɔgɔn kan o de y'a tiɲɛniko yɛrɛ ye o kɔrɔ ye ko nɛnɛ yɛrɛ de bɛɛ na dɔ fara kuran kan ou bien na dɔ fara i ka funtɛni kan o tɛ ci fɔlen ye yɔrɔ o y'a fɔ dɛ voilà mais f'an k'o yɔrɔw bɛɛ de fara an hakilina kan n'an y'o bɛɛ fara an hakilina kan baara in ka nɔgɔn kojugu i bɛ dɔgɔkun 2 ɲɔgɔn de kɛ dɔrɔn i b'i occuper o la o min filɛ olu sɛdenninw balo i bɛ se k'u balo ni kaba ni an ka ɲɔ kelen kaba ŋɛɲɛ misɛnmanin ni n'a ka di i bɛ kaba keninge saɲɔ k'a ɲagami ɲɔgɔn na dɔɔni u bɛ fɛn min feere ko guala o guala i b'o dɔ susu k'o mugu k'a la o de b'u kolo fanga don o de b'a to u bɛ wuli ni barika ye donc n'i ka sɛ bɛ voilà n'i ka sɛ ka kan ka n'i ka sɛdenninw o période kɔnɔ nɛnɛ m'u minɛ u bɛ ka ŋɛɲɛ misɛnnin sɔrɔ ka ɲɛ guala b'a la vitamine dɔw bɛ yen an b'olu bɛɛ fɔ i b'olu ɲagami a la i b'a ye i ka sɛ hali n'i y'a sɛmuso yira dɔw la u b'a fɔ ko donnikɔrɔ don donc n'u ye dɔgɔkun 2 k'o la i b'u bɔ ka fili tɔw fɛ yen
u yɛrɛ b'u yɛrɛ balo mais i b'a sɔrɔ u ni tɔ tɛ kɛ kelen ye fiyewu voilà mais u bolo bɛ ci fana mɔgɔw bɛ ban o fana ma ka sɛw bolo ci alors que bana dɔw bɛ yen n'i ma sɛ bolo ci n'a donna i ka sɛ la a man ɲi mɔgɔ caman burusi kɔnɔ mɔgɔ caman hakili la k'o ye wari tiɲɛ ye alors que n'i y'a jate minɛ e mana taa sɛ 100 ka vaccin san ka n'a k'i ka sɛdenninw na i bɛ taa sɔrɔ yɛrɛ n'i y'a calculer sɛdennin kelen na a ka vaccin valeur tɛ tɛmɛ dɔrɔmɛ 2 kan mais anw t'o ye alors que c'est très important e ka dɔrɔmɛ 2 don an ka kɛ ale ka dɔrɔmɛ 5 don sɛ la e kana 500 sɔrɔ o la ne bolo o man kan ka gɛlɛya mɔgɔ bolo dɛ min ye baloko ɲuman ye ne ba ka na i ka kuma kɔnɔ baloko ɲuman tɛ dɔ wɛrɛ ye kaba a d'u ma fɛn fɛn ka di ye i bɛ fɛn fɛn ye dumunitɔ ye a di ka sɛfandala ninnu ma i jija dɔrɔn gwala mugu dɔɔni ka k'a la ani vitamine dɔɔni ka k'a la o vitamine ninnu yɛrɛ minnu filɛ n'a dɔw sɔngɔ fɔli ye a ka bon hakili ma i b'a fɔ ko n bɛ nin to yen mun na k'an ka sɛw to yen tellement prix t'a la i ye kɔrɔfɔ in faamu wa sinon baloko ɲuman in ye gwala ani vitamine dama damani dɔrɔn de yɔrɔ u t'o sɔrɔ u yɛrɛ balo la foro kɔnɔ d'accord o faamuyala docteur voilà donc ni balimakɛ ni ale fana b'a fɛ ka dakuruɲɛ 2 fara kan sabula waati sɛbɛkɔrɔ sera fo waati yɛrɛ dɔ farala kan dakuruɲɛ 2 yani an ka jɛmukan kuncɛ ne tɔgɔ ye docteur Dambele Mamadou Dambele mais n fana ye médecin c'est comme ni mansin ko in anw b'a fɔ de bana furakɛ ou bien bana kunbɛw ka fisa bana furakɛ c'est comme mansin sababu ni k'i b'a fɔ nin na dun ka fa bi sɔrɔ ni mɔgɔw balolen don denw balolen don banaw bi nɔgɔya voilà hali ni a kɛra wariko ye ni sɛ b'i bolo n'a feere k'i yɛrɛ furakɛ donc o la an b'a fɔ parce que ni sɔrɔ bɛ yen hakilisigiw bɛ na donc o la an b'a fɔ dɔrɔn nin kɔni ye tare an bi foli bila lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen na k'an karamɔgɔ yɛrɛ fɔ Seydou Ousmane Madani Haidara ale sababu de y'a kɛ mɔgɔw b'u ka ŋaniya ɲumanyaw bɔ k'u da kɛnɛ kan n'o tɛ dɔ bɛ nin ɲɛ dɔn o t'o ɲɛfɔ maa ye a bɛ s'o la a b'o mara a kelen nka an k'a bɔ k'a di fantanw ka lafiya bɛɛ ka dɔ sɔrɔ a la sababu ɲuman don ala ka kɛnɛya ni sijan ala ka kalifa an ma ala k'an wuli hɛrɛ la ayiwa foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye télé Cherifila mɔgɔ an b'aw fana sɛbɛkɔrɔ fo voilà an ka foli b'a ye a ka direction bɛɛ lajɛlen an ka foli b'a ye kosɛbɛ salamu aleykum donc o yɛrɛ de ka ɲi ne ba o yɛrɛ de ka ɲi docteur yani an k'an kɔ don ɲɔgɔn na ko mɔgɔ t'i bɔ dunufɔyɔrɔ ka t'i kɔnɔ fɔ ɲininkali gɛlɛn min bɛ yen mansin min filɛ nin ye subahana mansin walima sɔrɔ mansin a bɛ sɔrɔ yɔrɔ jumɛn wa yala an fantanw an bɛ se ka dɔ sɔrɔ a la wa a sɔngɔ bɛ joli la ne yɛrɛ kun preselen bɛ ka micro minɛ min na dɛ i b'a fɔ a y'a kalan kɔnɔ de an b'a barika da an b'u ka ŋaniya ɲumanya an bɛ dugawu de kɛ ala ka kɛ u ye siniɲɛsigi ye machine in filɛ n kun bɛna kuma in kuntigɛ cogo dɔ la mais komi a ye ɲininkali kɛ ka a fɛsɛfɛsɛ dɔ farala ne yɛrɛ kɔnɔnata kan ni m'o fana fɔ a ti ɲɛ an filɛ machine in na bi ne bɛ Allemagne n bɛ na n y'a ye fantanya kɛlɛlan don n y'a fɔ n bɛna nin yira maliyɛnw na k'a fɔ ko fantanya bɛ se ka kɛlɛ ka ban Mali kɔnɔ o ye ne ŋaniya ye min ɲini Ala fɛ
min bɛ ne kɔnɔ ka sin fantanw ma ala k'o segin ne ma o ka ɲi sa o man ɲi sa ne ni ala de b'o dɔn nka ne de b'o ɲini ala fɛ ala k'o ŋaniya in segin ne ma machine nin taala fɔ usine na Allemagne bon ni n ko mi kuma a bɛna fɔ ko mi dɔw critiquer la ou bien ni ye dɔw yɛrɛ ɲininka bi u b'a fɔ ko nin ye sugule ka marché dɔ de ye koyi a bɛna la publicité kɛ an b'a bɛɛ fɛsɛ karamɔgɔ y'an dege o de la o an b'a bɛɛ fɛsɛ o tɛ seerew bɛ yen sugule de ko Kucala n'a nɔkan dugu ne bɛ machine vulgariser bɛɛ la u k'a dɔn komi olu ye sɛnɛkɛlaw ye sɛmarayɔrɔw bɛ yen an k'a daminɛ o la sugule bɛ machine da village kelen kelen bɛɛ ma fi sabililayi warasu o kɛkun ye mun ye ni ne ye nin fɔ aw ye tan aw bɛɛ b'a fɔ ko tiɲɛ don ou bien dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko nin bɛ se ka kɛ wa parce que mɔgɔ bɛɛ n'a kɔnɔna ta don mais ne b'a san k'a di Kucala dugu 200 ni kɔ kelen kelen u ka jɛ k'a baara ni sugule ye tiɲɛ fɔ ni sugule ye kalon tigɛ n bɛ kumana télé de kɔrɔ u kana n wele k'an sigi télé kɔrɔ sugule ye min fɔ machine ko la kalon don an b'o de kan a daminɛna dugu caman y'a ta sɔrɔ ka ban dugu caman y'a ta sɔrɔ o seere bɛ yen nin b'o kalama Kucalaka min mana ye o b'o seereya mais ko in bɛɛ kun ye mun ye an bɛn'o de fɔ sisan ne ba ka kuma bɛn'o de bila an b'o de fɔ a prix tɛ wa a fɔlɔ Allemagne n taara fo usine na n ko n ka jamana ye fantan jamana ye n ye min ye aw bolo yan a kun ka di ne ye an ka adapter parce que Allemand minɛn de ka di ne ye parce que olu tiɲɛ man di n b'a san u bolo a facture bɛ n kun n halala poche ta don ONG m'a di mais n bɛ dɔɔni min sɔrɔ n bɛna ale dɔ sara impôt la n'o ye k'a don mobili kɔnɔ ka transport bɔ ka don Mali kɔnɔ ka douane sara a papier bɛ n bolo ne ma exo ɲini dɛ ko n bɛna di fantanw ma i tulo bɛ kuma in na ni douanier min ko ko n ye exo ɲini a k'a papier bɔ k'a jira o tɛ yen mais dekun min bɛ da ne kan Mali frontière ni ne bɛ se Kucala ala de b'a dɔn ala ye ne seere ye ne tɛ n da don o la wari fu min bɛ bɔ ka minɛ douanement papier filɛ mais i b'a di an b'a dun dɔw yɛrɛ ko ma n bɛɛ kumana ni ala ni n sini dayɔrɔ cɛ a ko hali ni misiri jɔ fantanw ta tɛ dɛ hali ni misiri jɔ siman de don i b'anw ta di an b'a dun n'o tɛ a tɛ bɔ yan ala ka tiɲɛ dɛmɛ i m'a fɔ i bɛ taa di fantanw ma i ta don i b'anw ta di n'a y'i diya n'i donna n'a y'a feere n ko n'i ye kelen feere a la ala kana to n na n y'a san ŋaniya min na ala k'a to a ka se a se yɔrɔ la an b'o kadiri de kɔnɔ karamɔgɔ ye n seere ye walahi ala ka karamɔgɔ mɛn an kɔrɔ mais nin bɛɛ ye dugawu ye ne ka dugawu minɛna koyi bɛɛ tɛ gɛrɛ karamɔgɔ la dɛ o t'i yɛrɛ fɔ ye mais ne de ko ni fantanw nɔfɛ ko don ne dalen b'a la ni ne ko min karamɔgɔ voira n b'a ye n nana ala ta kalama mais mɔgɔ bila la ɲɛ Mohamed Traoré ka Kucala an donna n taala n sigi a kɔrɔ ka problème fɔ a ye n ko n karamɔgɔ n bɛ fɛ ka na nin fɛn in di fantanw ma mais karamɔgɔ a ka di ne ye ni fantanw sɔmin'a la k'u ka fantanya fura filɛ sɛnɛkɛla bɛɛ tɛ se k'a san a ka di ne ye i ka da don a la an ka ɲini gouvernement fɛ kɛmɛ sarada la gouvernement ka se ka 70 ɲɔgɔn ta sɛnɛkɛla bɛɛ k'a sɔrɔ
o fɔla karamɔgɔ ye yan mais n'i mago jɔla la waati min se man ɲa ni fantanw nɔfɛ ko don n b'i bila ɲɛ an bɛ se ka min kɛ jamana in kɔnɔ an b'a kɛ ala ka kɛnɛ to an kɔrɔ kɔrɔfɔ in faamuyala ni ne ko ne ba ma sisan ne bɛ nin prix fɔ a ye n bɛ nkalon tigɛ sabu ka d'a kan min bɛ bɔ ka di sira fɛ papier t'a la walahi ne t'a da dɔn san ko a ka se Mali kɔnɔ yɔrɔ ni k'i bɛ dɔ fɔ o la i bɛ nkalon tigɛ mais laɲini ye mun ye usine ko ma docteur Sugule i ko i ka jamana ye fantan jamana ye an b'a dɔn mais ni u sɔnna a ma ko fantan kɛlɛla don fantanw mako b'a la na hali n'anw bɛ se ka kɛmɛ sara la anw bɛ se ka 40 bi walasa fantanw ka se ka hɛrɛ sɔrɔ a la an b'o kɛ usine yɛrɛ de ye donc ne bolo o ye laɲini de ye o bɛɛ ye mun ye dugawu de bɛ ka minɛ ŋaniya de don o de la n ko ala k'an sara ŋaniya la voilà halisa ala k'an sara ŋaniya la min bɛ ne kan ka se fantanw yɔrɔ mais e bɛ se k'a faamu cogo di ko situlu kilo tuma dɔ i b'a ɲini 9,000 i t'a sɔrɔ an ka mangoro bɛ tiɲɛ ne nana ni mangoro min mangoro bɛ bɔ Allemagne ni n y'a fɔ bi an tɛ tila tuma dɔ ni n ko n b'a fɔ ni bɛ tiɲɛ a kana jigin ne na dɛ ne ba donc n b'aw bɛɛ fo kuma ka gɛlɛn a maloya bɛ ne na bi Mali kɔnɔ kuma dɔw k'a fɔ ko ne kalalen don jɔn kɛla minisiri ye n'u ma min bɔ télé la a taala nin kɛ Amérique a taala nin kɛ yan a taala nin kalan in kɛ ka na an ye mun nafa sɔrɔ a la Mali kɔnɔ ne ko nin di n'i ko jamana ka développer fantanya kɛlɛ fɔlɔ n'i ko i bɛ fantanya kɛlɛ min b'i ka dugukolo kan i b'a kɛlɛ n'o de ye fɔlɔ dugawu ye dɔrɔn a ka sidɔn Mali fana ka se ka sɛ don frigo kɔnɔ ka taa feere jamana wɛrɛ la an ka daminɛ n'o ye farafin sɛ inshallah a bɛ yafa ma yafa kɛr'i ma inshallah ne baw ni aw ka yamaru ye bamananw ko banbali k'a diya t'i dɔn na ala sɔnna an bɛ se ka si ka nin kɛ tan Sugule t'i sɛgɛ an yɛrɛ t'i sɛgɛ k'a lamɛn wa an filɛlikɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan nin de ye fɛn ye ni karamɔgɔ Hayidara ale ye nin na kanu k'a kanu diɲɛmɔgɔ ye k'a kanu malomɔgɔw ye ni mansin min n'an bɔlen filɛ k'a ye nin Suguna an fana b'a fɔ ko ala k'i sara an fa n'an karamɔgɔ ala k'a fana sara bawo janni ka f'i jɔ ni kunnandi ka f'i sabu ɲuman fɛn bɛɛ sababu ɲuman bɔra ale de la nka ni ala sɔnna a ma jɛmukan numéro 2nan an bɛ segin ka na kɛ nin salle kelen kɔnɔ ni ala sɔnna a ma inshallah an bɛ bi taa ɲɔngiri yan nɔ ka hakɛto ɲini kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ serifila filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnen maa minnu bɛ jɛmukan ci wara matarafa an ka foli ni waleɲuman dɔ bɛ ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko bi jɛmukan a sigira Bankɔni na yan nɔ ni an fa n'an karamɔgɔ Seydi Serifu Usumani Madani Hayidara ka laɲini Sugule ale ni a baarakɛɲɔgɔnw ka bɔ ka fɛn jira an na fɛn min bɛ se ka an dɛmɛ ka fantanya kɛlɛ ka dun ka fa k'o sabati Mali kɔnɔna na sabula a jirala k'a fɔ diɲɛ dɔnnikɛbaga bɛɛ y'a fɔ ko Mali ye sɛnɛkɛ jamana ye Mali ye baganmara jamana ye Mali ye mɔnikɛ jamana ye Mali ye jirituru jamana ye ni maa sɔrɔla ka na fɛn jira an na fɛn min bɛ se k'a to min bɛ an ka fantanya k'a kɛlɛ k'a ban dun ka fa o ka sabati n dalen b'a la k'a fɔ o ye fɛnba de ye n b'a ɲini aw fɛ yanni an ka jɛmukan kuncɛ an ka jɛ ka tɛgɛrɛ an bɛ tɛgɛrɛ sigiyɔrɔma 3 an b'o de fɔ quoi sigiyɔrɔma 3 an ye nɔ mɛn ka ɲɛ mais n b'a fɛ tɛgɛrɛw u ka kɔrɔ ta ka taa fɛ de fɔlɔ fɔlɔ an b'o fɔ Sugule aw ko fɔ n ko lajɛ ta tɛgɛrɛ filanan an b'o fɔ an baw ye sabanan o bɛ fɔ jɔn ye ne m'a mɛn Sherif Madani Sherif Usumani Madani Hayidara ale de ye sababu ɲuman nin bɛɛ lajɛlen
ka télévision so sigi ka kila ka jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnni sigi k'a dɔn k'a fɔ ko jamana in a jamana kɔnɔden faama bɛɛ ye fantanw de ye o ye sɛnɛkɛlaw baganmaralaw mɔnikɛlaw ka kila ka jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnni sigi walasa olu bɛ se ka bɔ dibi la u kala kodɔn ka kila u ka se ka fɛnw dɔn fɛn minnu bɛ se k'u nafa jɛmukan in ci wara a sababu ɲuman ye an bɛ foli lase an fa n'a karamɔgɔ Hayidara ma ka hakɛto ɲini kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ k'a fɔ aw ɲɛna ko aw garisigɛ kɛra fɛn min ye bi jɛmukan ci wara hokumu kɔnɔna na Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan o de kɛra nin aw ni ce aw ka ɲamadali fɛ aw k'an bɛn ni Ala sɔnna ma jɛmukan wɛrɛ kɛnɛ kan wa salam merci beaucoup. Yangaw yo anite dabala kamale seneke baliyo daba samunde kadoma